Tarata dun septembre kalo tile 12 san 2023 kɔnɔna na Mouvement Mali Espoir olu yɛrɛ yalagɛ ko u kunsi chambre de commerce ma ka taa ɲɔgɔn ye kunkurunin kɛ ni chambre de commerce ale yɛrɛ secrétaire général ye ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan u b'a yira k'a fɔ olu nana foli bila kɛ ka ɲɛsin nin ma ko fɔ tan nin ma ka sabu kɛ waati min na embargo o tun bɛ Mali kɔnɔna na ani lakanabaliya ko nin ma ko fɔ tan ninnu u ye wulikajɔ n'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali ale kana to baloko kɛlɛ o yɛrɛ la cogoya min na ko ka foli belebeleba ta k'u ɲɛsin nin maa ninnu ma ani opérateur économique ninnu ma ani tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko olu yɛrɛ b'u kɔ ko ka tila ka foli bila k'u ye tuguni ni maa ninnu u bɛ ka transition soutenir ni min kɛ ɲɔgɔn ye a yɛrɛ kɔnɔni kɛra nisɔndiya ani bonya ni karamaba ye ni ma ko fɔ tan ninnu ma. An kun nana sɔgɔmada in na chambre de commerce la parce que an kun ye audience demandé u fɛ ka secrétaire général a y'an reçoit vraiment a y'an rassuré k'a yira n'a k'a fɔ vraiment chambre de commerce mɔgɔw u bɛ ka transition soutenir de leur manière parce que service public de don u y'a yira k'a fɔ vraiment commerçants u jɔlen don u ye fɛn o fɛn kɛ u jɔlen don pour que au moins cette transition a bɛ se ka réussir cogoya min na a kun tɛ dɔwɛrɛ ye parce que mɔgɔ si tɛna Mali jɔ an yɛrɛ kɔ anw de ye malidenw ye anw de kan ka Mali jɔ mɔgɔ wɛrɛ foyi tɛna se ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ la ka na Mali jɔ Burkina bɛ tɛna na Mauritanie tɛna na Algérien tɛna na malidenw de bɛ Mali jɔ pour que olu ka se ka Mali jɔ il faut impérativement Maliens yɛrɛ de ka se ka u jɔ u yɛrɛ ye an kana an jigi da mɔgɔ si kan an k'an jigi da an yɛrɛ kan n'an y'an jigi da an yɛrɛ kan a ka ca Ala fɛ Mali a bi jɔ parce que fɛn caman bɛ yen nɔ an bɛ an jigi da wali yɔrɔw kan a yɛrɛ bɔra a ka intervention na a y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ u taalen Mauritanie usine mɔgɔ dɔw ko ka ciment tina yan c'est très dur mais c'est la vérité u ka ciment tina n'o jigira na an yɛrɛ kɛ mɔgɔ ye o an yɛrɛ ka wuli an yɛrɛ ye an yɛrɛ ka an ka fɛnw dilan an yɛrɛ ye an yɛrɛ ka wuli k'an jɔ an kolo la o tuma la an b'a ɲini Malien bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ i kolo la an bɛɛ ka Mali an bɛɛ k'a supporter an k'a dɔn k'a fɔ Mali ye anw de ka Mali ye ni an m'o kɛ k'a fɔ k'an b'an jigi da mɔgɔ wɛrɛ kan a ka ca Ala fɛ an bɛ min ɲini Maliko la an tɛ se k'a sɔrɔ dɛ parce que transition u ye prévu yira mɔgɔw la o tuma la ni prévu yirara mɔgɔw la a tɔ tora anw yɛrɛ de ka prévu yira an yɛrɛ la an fɛn o fɛn association an bɛɛ ka na an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakilina kelen ta pour que an bɛ se ka Mali an bɛ se k'a bɔ bolo la hakilina min kɔni bɛ ne la k'o fɔ Maliens ye o de ye nin ye hakɛto bɛ kuma la sallallahu alaihi wa sallam. An sera chambre de commerce la bi ka na an ka mouvement yira mouvement in tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka transition mɔgɔw dɛmɛ sugu ka ca ni bɛɛ wulila ka dɛmɛ kɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ fɛn min ɲini an b'o sɔrɔ. Mouvement Mali Espoir n'o ye an ka mouvement sigilen ka se ka transition dɛmɛ dayɛlɛlen don bɛɛ ye wariko tɛ sanuko tɛ cɛ t'a la muso t'a la denmisɛnnin t'a la mɔgɔkɔrɔba t'a la parce que n'a fɔra ko maliden bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ donc bɛɛ ka kan Maliko la ni minnu b'a dɔn u ka fara an kan halisa an ka se ka baara kɛ ni minnu t'a dɔn à travers ces médias u ka wuli ka fara an kan an bɛɛ ka jɛ ka se ka baara kɛ an ka se ka transition dɛmɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ fɛn min ɲini an b'o sɔrɔ. Mouvement Mali Espoir mouvement min don a sigilen don transition dɛmɛli kama a sigilen don Malikurako kama ne maa min b'a dɔn u ka wuli ka fara anw kan ne min t'a dɔn an bɔli min filɛ nin ye n'u y'a mɛn u ka boli ka na an kɛlen don ka dayɛlɛ bɛɛ ye cɛ ni muso denmisɛn maakɔrɔba ka daminɛ Kayi fo Kidali bɛɛ dama ka k'a la wa bureau bɛ nin région bɛɛ la ani nin cercle bɛɛ la hali jamana kɔfɛ mouvement Mali Espoir sigilen bɛ yen ne maa maa y'a mɛn i ka don a kɔnɔ an jabala ye Amdalayi Aseyi Dembele an bɛ transition fo ka sɔrɔsi bɛɛ fo armée malienne bɛɛ ka sɔrɔ ka laban ni cɛ 5 ye colonel 5 ye bɛɛ ka foli bi yan aw yɛrɛ ni chambre de commerce an b'olu min jabala la bi an b'olu fo et pour
acteurs économiques k'u fo ka commerçant bɛɛ lajɛlen fo i mana min jɔ ni kunna di b'a fɔ i sabu ɲuman bɔrɔ lankolon tɛ jɔ dɛ u fana ni cɛsiri ne bɛ bɔ kuma la yan nɔ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma. an wulila ka se yan maliko de la bi bɛɛ b'a dɔn jamana b'i bolo min ka bi f'an ka k'an yɛrɛ ye an ɲɛ b'a la sini bɛ sira min kan a bɛ fɛ k'an bɔ tubabuw ka jɔnya bolo o de la bi an wulila ka k'an yɛrɛ ye mouvement Mali Espoir Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ b'a dɔn a bɛ cɛsiri min na ka transition soutenir anw sigilen tɛ an b'an sen ka su ni tile vraiment nanu sɛgɛrɛ bi a kɛra bonya ye a kɛra wasa ye u y'an kunbɛn ka ɲɛ kosɛbɛ aw yɛrɛ minnu nana media mɔgɔ minnu nana an b'aw fana fo a ka baara ɲuman na. An sera chambre de commerce la bi kana an ka miiriya yira yan baarakɛlaw la an ye jeune mouvement ye an bɛ transition de kɔ transition ka miiriya ka di an ye sabula a bɛ ka an ka yɛrɛma hɔrɔnya segin an ma donc an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini tant que a bɛ sira min kan n'an m'o bila anw bɛ sa transition nɔfɛ voilà donc Mali tɛ dilan malidenw kɔ n'i ko Mali ko anw Asimu y'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko ala kana perdu sinon n'ale ma gagné dɔrɔn jeunesse de ma gagné donc ala k'an kisi o ma an bɛ dugawu kɛ chambre de commerce baarakɛla bɛɛ ye accueil ɲana u y'an bonya wallahi a diyara an ye hali bi ala ka hakilinaw kɛ kelen ye ala ka Mali bɔ kɔlɔn kɔnɔ inchallah mɔgɔ wɛrɛ tɛ Mali bɔ kɔlɔn kɔnɔ dɛ anw malidenw de bɛna Mali bɔ kɔlɔn kɔnɔ a bɛ kɔlɔn min kɔnɔ an b'a bɔ a kɔnɔ parce que on est décidé inchallah.